Bitene utikalo kleta ani kononto samba fla ani mukannani au bismillah mali kunafoni jabarani kan bamana kan kunafoni kaneka kunafoni daminena ama ladona ka fo anga fanga tigila mako uluka kunafoni akonna na femire koni anga chama fanga nyamako kulonela asimi goita ale koni fanga were konta utikalo kleta shege samba fla ani mukankonna kunu kari don utikalo kleta ani shege samba fla ani mukannani o bena ale konga fanga tani sanana were konma mi yere koni kela ni soja bai uka marabulo konna ka sababu ka were koni nyokondala je were koni kani okum konna ka folibla ani tasibla ke kanya anga fanga tikila moko ukabuli ga joko manana nani wakati damadoina anga Bamako Sudan nyari abi wakati damado were kon bo samiaji ayre kon sila afan chamana o okum de kon na sibiri temeni utikalo kleta ani nani samba fla ani mukannan kon na femire kon sanji were kon na ko sebe anga Bamako Sudan nyari kran ala anga quartier menoni ale be wele ko musabugo ayra la ka fa musabugo alere kon na saji were kon na ko sebe sanji mire kon na ni jizo were kon duna musabugo fakata se yini majo were kon fan chamama ayra la ka fa jizo yere kon kala sababu ka to so chama ulu yere kon bina ma chama ulu yere kon nga fem yere kon chena ubulu ga kuna fone ulu yere kon na ayra ka fa mashi uma bone anina Bamako Sudan yare ali yere kon dronte anga ba maliba la mini chama na ni doko ku yere kon na sanji ali yere kon bola ka cheni chama were kon ke marabulu chama na mi yere kon na ma ubone na uka sola chama ulu yere fene bone na uka bagauna ani ubulu la fen chama ga ayra la ka fa mashi uma bone anina ami ala dele samne jitimi anuma ala kadi ambela jelema ka ankisi akololo toroma Hyper ifra de kati bugu kuna funo olu yere koni bola ka yira ka fo ko femi yere konu uka kala depo ko o yere koni damine na ko sebe mi yere koni adamine na ka bi utikalo kleta ani fla wa yira ka fo depo yere koni kun kan chani ala septembre ko kleta sabanata o yira ana Vakasi ale konnana o yere koni ladala ko sebe anga ba malba konnana ma chama ubu udum blakata ulimana fe kata bonaka u fe no ni wakati kunguruni konnana o okum ne konnana ameta kuchala ka ulu fe no ayira la ka fo kaba ko bado o yere koni kala kuchala ale marabulu konnana ka sababu yake madoni ale yere kon kunye aden ko o blakata alimana muso o yere koni fe no vakansi o canal konnana ko vakansi ke o yere koni kun fe ko ale yere koni takale ale amata me dogo kun kelen o yere koni nyukon ko vacancerie ale yere koni bolaka atanti ko o che o minala ni yere koni kala kabako ko bay kuna foneo olu yere koni jenselen ko sebe ma chama olu yere koni hakinata di fem yere koni anga makoro olu yere koni ayira ka fo ko olu yere koni bekani kudante ma wala karan ala ni kabako ko nunu yere ko olu yere koni beka bodunga mara o chokala ka sababu ya ko mara ko o yele maneno ko sebe ame wakati mina ina fosisano ameta sikaso kene dugu kerenkerene ala kata se buguni ya fan o yere koni ma aidala ka fo doko kun temene ko kar doko o yere koni minana buguni ale marabulu konna na kari mi yere konna na ni aidala ka fo ko demisen bishegi nyokon ko o resoroda akonna na ni wakati damado ina fem yere koni demisen tunu o yere koni chale no ko sebe o kum de konna na o kuna fona o yere koni bla wala sa bela jeneme seki imadu fangati kila mokola kaseka iga demununu ulutunna ko ulula soro ameta kokan kibaro la Burkina Faso Burkina ale jamana nyamogo kapitena Ibrahim Traoré ayira la ka foko ale yere koni nyangi ko o yere koni dama damado o yere koni kama mununi ulu yere koni ngabara o benono kiritigeli ko kun kan koma ayira la ka foko ayere koni uga magistrat madama do ko ulu yere koni blakata kelekero la krekrene ala frona ka sababu yake u yere koni nga kuma do foli kuma mununi ulu yere koni mangafo kuna foni kunchela ameta Niger ayra la ka foni Niger chamanche fanga nyamugo general Abdurrahmane Chani koni Cliflan yere kon nana ale bola ka yelema ko were koni ke uka ministère kon nala ko sebe fem yere koni ministre minga barani o beneno petrol ko kun kan ko mani akumbe wele ko Mustafa Mahama Barke ni ale ka barakum beneno petrol ko ale baral nyane boluma ayra la ka foko ale yere koni joro ko were koni falina ka di mami masa o de be wele ko
Umaru Sahabi ale yɛrɛ kɔni ne da o yɛrɛ kɔni bɛna don Niger ministre ale yɛrɛ kɔni da o yɛrɛ kɔni bɛna don Niger ale pétrole ko kunkanko la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ o tɛmɛnen kɔfɛ halisa an bɛ to Niger ale pétrole ko kunnafoniyaw kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye bɔla k'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna baara kura dɔw ko olu yɛrɛ kɔni boloda pétrole ko kunkanko la ka ɲɛsin Tchad ale ma. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔ an na.